Amadou El Konare ale bɛ na munumunu salo kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kibaruya minnu bɛ an ka jamana kunkan a bɛ n'o lase aw ma. Amadou bi le 28 ye. Donc an b'a fɔ Amadou le. Kosɛbɛ kabi kunu a bɛ le daminɛna kabi kunu min ye k'a dɔn a bɛna to senna fo ka se waati ma an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ ko ɲuman dɔn aw masakɛ Coko anw ka i k'a dɔn jabarani walima an ka kumaso kɔnɔ kibaruya mun bɛ yen n'olu bɛna larawe aw ye sisan bakuruba fɔlɔ bɛ tali kɛ defuko kisa la min ye maa 234 n'a kunkan fɛ olu ye defu daminɛ kunun a bɛ to senna an bɛna kuma o daminɛw kan bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Gawukaw fɛ lakanako bɛ cogo di an bɛna kuma o kan sisan dani no ni ala ka jɛn ka fara o kan fana kibaruya misɛnnin wɛrɛw bɛ Mali kɔnɔna la minnu bɛ ni ɲɛmayaso y'a wakulu don olu la o dɔ ye Maroko ale kɔni kun ka kɔrɔfɔw ye maa minnu bɛ n'olu ye tɔgɔnadenw ye ninnu kɔni ye kibaruya ye minnu kalifara an na bi waasa an ka se k'o ladi aw ma ladiriya kɔnɔ a y'aw danse. Klasi kɔnɔntɔnna lɔgɔliden maa 234 ani 443 olu kɔni ye cɛbɔw ye minnu bɛ defu kɔni nɔfɛ ɲina kɔni kibaruyaw bɔra ka bi minisiriso min ɲɛsinen don lɔgɔliko ma k'a dɔn u ka dɛrɛ senfɛ jɛrɛ min kɛra sababu ye ka danganiyaw di ɲina kiimɛliw bɛna kɛ cogo min na o kuma min ye kunungo ye baaraw dayɛlɛla Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ defu baaraw jamana y'a wakulu don an ka jamana faamaw la min ye minisiri ɲɛma ani minisiri tɔw ka se ka i k'a dɔn a baaraden fɔlɔ don yɔrɔ caman na min ye Bamako yan nɔ baaraw dayɛlɛla i n'a fɔ Aissata Jara ale b'a fɔ an ye cogo min na. Awɔ san 2022 defu ale kɔni daminɛna bi tɛnɛ n'a bɛ taa kuncɛ araba la ni don fɔlɔ in na jateminɛ y'a yira k'a fɔ ko basima y'a la fɔlɔ. Ɲanta kɔni an ma basima ye fɔlɔ rapport de projet jusque là an ma ko basima foyi ye fɔlɔ an kɔni fɛ yan an y'a daminɛ 8h pile à 8h pile an ye enveloppe dayɛlɛ les enfants étaient prêts denmisɛnninw tun bɛ yan surveillants tun bɛ yan. An kɔni ye écoleden minnu sɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ ko olu ma gɛlɛya sɔrɔ a la ko lakɔlɔsilibagaw tun bɛ k'u ka baara k'a kɛcogo la. Sujet nɔgɔyara dɔɔni nka surveillance o kɔni kɛra kɛcogo la surveillance kɛra kɛcogo la a ma ja ten tɔ nka mais u tɛ ka sɔn mɔgɔw kɔni ka maga fɛn na. An kɔni ye sujet kɛ an ye éducation kɛ sɔgɔmada in na a ɲana wa a fisayara fɛnɛ bon an ka surveillant kɔni ma taga gɛlɛn surtout a diyara ne la kojugu mais n kɔni tɛ tɔw ta dɔn a kɔni diyara ne la. K'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ma don kalan tagabolo la ɲina i n'a fɔ san tɛmɛnenw la an bɛ dugawu kɛ ala ka garijigɛ ɲuman di kandidaw bɛɛ lajɛlen ma. Amina an bɛ taa kayika olu fɛ nɔ defu baaraw dayɛlɛla hali ni y'a sɔrɔ yɛlɛma mangani dɔw donna yen ta cogoya dɔw la ɲina min bɛ tali kɛ Michel Yao ale ni a ka cɛdenw ye ja dɔw sɔrɔ a kan an k'o fana lajɛ. hali n'a y'a sɔrɔ ni lakanabaliya kɛra sababu ye ka kalanso dɔw kɔni ka olu datugu Mali jamana kɔnɔ Kayi marabolo kɔni kɔnɔ ayiwa cimɛliw minnu ɲɛsilen bɛ diplôme d'études fondamentales ma ni o ye defu ye ɲinata kɔni baaraw kɔni daminɛ ko ɲɛna san tɛmɛlen ninnu na i bɛ taa sɔrɔ Kayi marabolo kɔnɔ Kayi ani Kita académie olu de tun bɛ a kow labɛn nka ɲinɛ ayiwa den kurayela Goyɔ la ni o kɛra Keɲeba ale yɛrɛ faralen ka bɔ a danna ka kɛ a damana académie ye cimɛli ninnu baaraw dayɛlɛli kɔnɔna kɔni Keɲeba kalanko ɲɛmaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko o nisɔndiyalen bɛ hali ka diya ni nin ye o siɲɛ fɔlɔ de ye kɔni ka ayiwa defu ka o cimɛli kulu baaraw kɔni boloda u yɛrɛ fɛ yen. San o san Keɲeba ka examen kɛ mais ɲinɛ dɔ farala kan parce que Keɲeba b'a ka defu kɛ n'a yɛrɛ ka académie ye a ka fiches bɛ corriger a ka académie kɔnɔ a ka secrétaire bɛ ka académie kɔnɔ o ye fɛn kura de ye an bɛ se k'a fɔ nin ye defu kura de ye Keɲeba académie kura fɛ ani siɲɛ fɔlɔ histoire la. Ka kɛ ni lakɔlimɛtiriw fana ka ayiwa wulikajɔw ni olu ye u ka laɲiniw kɔni ka o den kɛrɛfɛ waasa ka se k'o sen don ayiwa ɲinɛ cimɛli san laban cimɛliw baaraw kɛli la kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ ko kalanso ninnu kɔni baaraw bɛ ka kɛ a ɲɛma ani kalandenw ni olu ye kandidaw ye olu kɔni jigi sigilen bɛ ka da la k'a fɔ ko o bɛna se ka baara min kɛ k'o bɛ se k'o dɛmɛ ka defu kɔni ka o sɔrɔ ɲinɛ Kayi académie kɔnɔ kalandenw minnu bɛ ni o ye cimɛlikɛlaw ye o maa 10,161 de don Keɲeba min ye yɔrɔ dayɛlɛlen kura ye maa 1,666 bɛ olu fɛ yen.
Saloma sinsin ale ka ɲɛfɔliw ye nin ye an bɛ taa Gawokaw fɛ yɛrɛ k'a fɔ ko lakana ko cogoya kura donna la nin waati na min ye kibaruya dibagaw ka fɔ la ko ka taa bin maaw kan walima ka maaw bolofɛnw taraki ko ɲɔ b'a la ka ɲɛ Gawo mara yɔrɔ dɔw la ko a misaliya dɔ ye k'a dɔn awa Tesi Timɛrɛ ko o den fila olu kɔni bunena u ni la ko kɔnɔ i n'a fɔ kibaruya dibagaw y'a yira cogo min na Yusuf Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛ. Tesi Timɛrɛ denkɛ n'o ye Abdul Huda Ag Ibrahim ye ale n'a terikɛ olu kɔni fara maramafɛntigi dɔw fɛ minnu ma lakodɔn sibiri juin kalo tile 25 san 2020 Gawo dugu kɔnɔna la ni mɔgɔ fila ninnu yɛrɛ fagara sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 4 de Gawo kin min bɛ yen n'an ko a ma ko château maramafɛntigi fila fɛ minnu tun bɛ moto la ka mɔgɔw ta ka tununu ye walima k'u faga o kɔni kɛlen don nin waati in na taabolo ye babayanfan marabolow kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo dugu kɔnɔna la sɔrɔ busobaw ale ni politiki mɔgɔw nin waleya kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin olu de ma maa danɛjuguw fɛ kabini san daminɛ a bɛ tali kɛ maa caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ busobaw minnu n'olu fagara k'u bolofɛnw suɲɛ walima k'u minɛ ka tununu ye min yɛrɛ jɔrɔna ko ye nin ko in bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw kɔni hakili t'a la k'a fɔ ko nin ko in bɛna ban sisan. Kala min ye Tesi Timɛrɛ denkɛ ani a terikɛ i n'a fɔ kibaruyaw y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Marɔku jamana kan i k'a dɔn ale ni Espagne dancɛ la toganadenw b'a fɛ ka jagoya taa min kɛ nansara jamana kan min ye k'a dɔn dɛngɛrɛnna kogo min jɔlen b'u ɲɛ maa 2000 bɔɲanko olu ye toganadenw ye k'olu tun b'a fɛ ka se ka kogo in kɔni waasi waasa ka don Espagne kaw olu fɛ yen nɔ nka ka kɛ ni finitigilakaw ni Marɔkukaw ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ ye ko a ko kɔni dusuma kasaya bonyana sabula maa 100 ni maa 98 olu ye maa ye minnu kasarala dɔw yɛrɛ bunena u ni la wa finitigilaka dɔw yɛrɛ fana jogina i n'a fɔ kibaruyaw b'a yira cogoya min na an ka lajɛ. maa 198 o de fatura au conseil des maliens de l'extérieur ka fɔ la nga ka kɛɲɛ ni Maroc ɲɛmaw ka fɔ ye maa 27 o de fatura nin kasara yɛrɛ ka ɲɛsin tungalatagalaw ma duguma sira fɛ o kɛra Maroc ale ni Melilla flancɛ la n'o yɛrɛ bɛ Espagne mara fɛ. o ye ko ye ko gɛlɛn de don kosɛbɛ mais bibi na an tɛ se k'a fɔ ko ni maliyɛn hakɛ de b'a la parce que mɔgɔ minnu sara a su yɛrɛ bɛ faamaw de bolo fɔlɔ an ka dɔnni t'a la k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen lakodɔnna u ka identité fanfɛla la mais an kɔni ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ kelen jɔgina na o ye maliyɛn kunda a jɔgina sen na. ka kɛɲɛ ni nin lahalaya in ye wele bilalen don ɲɛmaa dɔw kɔni ma walasa u ka fɛɛrɛ kɛ nin waleya in na. jigilatigɛ dan ni den bɛ maa o maa ni balima bɛ maa o maa ni ye nin ye ani dusukun kɛra fara ye bi magaya donc fɛn min bɛ se k'o bali kuma la surunyana o ye an ka ɲɛmaaw farafinna ɲɛmaaw ka jɔ u jɔyɔrɔ la baara kɛ baliya faso nafolo dun ko juguya a tila ko juguya maa kelen bɛ maa 100 ni yɔrɔ o ye Maroc ye ka droit de l'homme matarafa ka charte africaine de droit de l'homme fana matarafa parce que hadamaden ni ala yɛrɛ de y'a bonya ni ka bon ala bolo wa ni ka bon hadamadenya yɛrɛ kɔnɔ donc ni o bonya kama ni man ka mana bɔ ni cogoya la. n'a yɛrɛ bɛ Maroc bayanfan fɛ Melilla ale ni Ceuta Espagne mara fɛ olu dɔrɔn de ye dugumasira ye min bɛ Union Européenne ale ni farafinna cɛ min yɛrɛ kɛlen don tungatagalaw tɛmɛsira ye walasa ka se ka don farajɛ la. Sanga 37 bɛ nɛgɛ 7 kan Kati domaine na Sama Sankare ale jamukan in kanubaga ye ka se min ye gendarmerie direction ani Mali gendarme bɛɛ min ye général Samu Menkɔrɔ n'a ka cɛdenw k'an bɛ garde la bi ani k'a dɔn Diripa fana n'a ka cɛdenw ma lajɛ kosɛbɛ Diripa mɛ Bamako Mopti ka taa se Segu ani Mali fan wɛrɛ fɛ ko anu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana ye kunnafonidilaw ye Fanta Tumuta kibaruya kunfɔlɔw bɛ sonsoroya fɔlɔ an bɛ taa munumunu salo kunfɔlɔ an bɛ o ɲɔnkiri yan yɔrɔ la o bɛ yamaruya di an ma an ka sori bisimila tan ni ka segin kibaruyaw olu kan bi sɔgɔmada in na an ka sirabɔ bɛ lahalaya minnu kɔnɔna na ani sori bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka kanubagaw ladɔnniya.